sanfɛ page renouveau TV FM page sanfɛ an bɛ aw fo ka aw walimadɔ aw minnu b'an lamɛn radio renouveau sanfɛ Bamakɔ n'a lamini na 98.1 ka sɔgɔmada fɛ foli di aw kɛrɛnkɛrɛnla bɛɛ lajɛlen ma aw yɛrɛ minnu bɛ anw ta télévision sanfɛ Mali ani a lamini bɛɛ lajɛlen na diɲɛ ɲɛfɛ an bɛ aw fo ka walimadɔ aw ka danaya la dɔw fana bɛ an ta radio partenaires kan i n'a fɔ an yɛrɛ ka radio bolo fara segukaw fɛ ani radio camanba Mali ɲɛfɛ walasa ka kunnafoni in kɛ bɛɛ jɛ kunnafoni ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka walimadɔ aw b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye laadala jɛmukan ye sibiri o sibiri ka kunnafonidilaw wele ka na kuma jamana kunkanko kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jamana kunkankoba ye min ye o ye k'a fɔ minisiriso min n'o ɲɛsinnen bɛ kalanko ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye lɔgɔliden minnu n'olu ye defu sɔrɔ k'olu ka baara sen sumalen don k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ekɔliso camanba de bɛ yen nɔ minnu ni sɛbɛnfura jɔnjɔn t'u bolo ayiwa ekɔlidenw dun ye kalan kɛ olu ka ekɔlisow la o ko bɛna kɛ cogo di an bɛna hakilina miiri kɛ a kan n'an bɔra yen nɔ min ye avant projet de loi de constitution o fana kuma cayalen don sariya cɛtigɛ dɔw bɛ a la minnu kunkan kuma ka ca kosɛbɛ an bɛna hakilina miiri kɛ olu kan kibaruya fana bɔra ka bin dɔgɔkun in kɔnɔ k'a fɔ ko 200 milliards ko o kunkan kuma dɔ bɛ yen nɔ min ni a yera k'a fɔ ko o turunnen don banki dɔ la Mali kɔnɔna la a jɔrɔna ko a n'a kunkan ko a kuma ka ca nka yanni an ka don olu bɛɛ kɔnɔ ko balilen o bɛ ko sudalen sa ka sɔrɔ kɛ surɔ kunkan bɔra lisi min ni o kan ka fara CNT mɔgɔw kan maa 26 a lisi bɔra an bɛna dakurunya damadɔni fɔ o la ka fara an ka bakuruba ninnu kan sɔgɔmada in na an garijɛgɛ donna maa minnu na olu de filɛ nin ye Sori Ibrahim Diallo Renouveau FM TV Sori i ni ɲankuma kaba k'i fo foli diyara n ye ko débatteurs k'u bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ y'i laminɛ minnu bɛ filɛli la ka lamɛnni kɛ radio la k'u bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔ kan ka dɔw don kɛ jamana in ye Ala kana an to janfa la jamana marabagaw Ala ka hakili ɲuman d'u ma Ala ka jamana ta fanga d'u ma an bɛ dɔw don kɛ ka bɔ kuma kɔnɔ lakana tigilamɔgɔw maa ma tora kɛlɛ in na janfa kɛlɛ in kɔnɔ Ala k'u dayɔrɔ sumaya Ala k'u fara silamɛsiw kan banabagatɔw Ala ka lafiya di bɛɛ lajɛlen ma ka ba Ala k'an bɛɛ sababa ma amina yarabi Sori an b'i fo Bubakar Ɲani nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka na an ka kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ Kayi TV o maa ɲɛmaa don kuma caman an bɛ région kɔnɔ mɔgɔw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Bubakar Ɲani yɛrɛ sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔ ka caya Kayikaw merci beaucoup u ka kɛnɛ aw ka sira ko bɛ cogo di merci beaucoup en tout cas o bɛɛ fɔlɔ o ye Bamakɔ bɛɛ fɔlɔ an ka siranko in kɔni a tɛ se ka ɲɛfɔ hakilila n'an donna babu kɔnɔ kosɛbɛ an n'a ɲini autorités fɛ parce que Kayikaw bɛɛ de ye n ci surtout ko ni nana Isa Kaba ka émission na yan an ka f'i ye i k'a fɔ autorités ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka sira in dilan propagande tɛ dɛ ni mɔgɔ ma d'a la i ka sira in i ka emprunter pouvoir et bɛɛ b'a dɔn sira in bɛ nafa mun ɲa Mali ye surtout bi Dakar port bɛ mun ɲa bɛɛ b'a dɔn mun b'a ni Ivoirien cɛ gɛlɛya mun bɛ yen donc Mali balo ni Mali exportation caman a bɛ bɔra ni port belebeleba mun ye bi bɛɛ b'a dɔn o ye Dakar ye bon Dakar dun ni Bamako ça fait 1000 km presque et n'a fɔra i bɛ bɔ Dakar fo Diboli o sira ka ye mais ni donna Diboli kana fo Bamako sigi sira ma ɲi malheureusement a ye sirani mun an tun ye mankan mun ci sirani mun dilanna o yɛrɛ fana kɛra dimi ye o fana tiɲɛna k'a sɔrɔ a ma inauguré fɔlɔ o ma ɲi o tiɲɛna kuma bɛ Kayi ni jɛ ma kɔni ça c'est l'enfer quoi. Ayiwa an bɛ autorités interpeller k'u ka kɔfilɛ Kayi sirako la ka sɔrɔ k'a y'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ jamana ma Basaro Hayidara ka bɔ Ambafu la Basaro i ni ɲankuma Isa i ni sɔgɔma anba k'i fo ka foli diyara n ye i ka foro kɛli ɲɛna ah merci d'accord maro merci mi fo ka n barokɛ ɲɔgɔn fo plateau sanfɛ k'an ka technicien radio ɲɛmaaya sɔrɔ k'u fo foli belebele sa an b'o kɛ an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw ye ka da kan zani y'a mɛn mɔgɔ tɔgɔ duman bɛ f'i ma a y'a sɔrɔ mɔgɔ de bɛ sɔrɔ k'i lamɛn ka i ka fɔtaw ani i ka kɛtaw k'olu jateminɛ misali bi an bɛ dugawu kɛ jamana ye ko halisa Ala ka basigi don jamana kɔnɔ Ala ka bɛn Ala k'o sinsin jamana kɔnɔ denw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ min ɲini hɛrɛma Ala ka kɛ ten an bɛ sira fɛn ye sa Ala k'an cɛ janya amina yarabi misiri dirigeant Ibrahim Jawara i ni sɔgɔma
isa ambe ala fo kala barkata ka ne mani kisi ni ala fa ka ka ci maka kay fo ajaran kan barko nyon fo ka dele fle ba na no ba be fo mali ko no ni mali ko ga do ke amena anda do jamana ko kuma la madola kuma ka gele sigata wa nga jamana be la halami ko no ni kuma tu do be ba fo ni ka fo mi atu ko ya mala dira la ka nga kuma ko be so ba amina ya rabbi ajaranye aywa anya fo chugo me anta bla dagri ndala anya fo ngo shuro madaka mi ni akun fora assise de a décidé ko a dafa CNT dafa ma keme ani ma binani ani wolondola o ma je kne ma muga ani woro alisi boraka bi ma la ko donen baw bala ina fo biton globally ka bo M5 RFP la wal ma muntaka jakite méthode no CNC mo ko wal ma Fatmata Traoré odona kuna fondila tokola wal ma Alioune Gueye CNC ma nyema koro sine damba ministre koro Philippe Jakte ni ale kuna fondila nga adona fanga tokola ani uldu matali no be mo e munu sorla mo muga ani woro mi ni odona sori yelisi e chugudi et la réaction tour de table et bon très bien kaba anyelisi un peu tardivement parce que avec fogati mina akagle ika sekeli chamanke alisi constitution kan 20h journal nga foro oui be kaba mo chaman be ni be kuna foni lakika ni ka mo labo dodoya chaman kalama ite wakati chaman ti boulot pour pouvoir le faire donc on connaît anyelisi moi je crois que nimbe albi assise nationale minni anyake laini munu kera corona wajibira anka transition mauka koka laini nunu ulawalea usira didu ni CNT abeta ma kemeni ma binani wolumla je veux dire l'Assemblée nationale CNT bodunola abodi ka barala ni ma mgon woro borala donc o ma mgon woro konna la naira ka fo ou quand ka fara pour que ka ma kemeni mgon kelini remplacer et pardon ka renforcer je crois que au te basi à partir du moment ni anka assemblée de jatemine santemenu la a falen do politique mo de la kama dimana kunkanko dimana ka hamina baw ulute kata bala mais mo munu faralembe a konna la sinon ni sente yere composition jatemine ma chaman dona kono ika fuma bala munu ka layni dimana ani dimana kono don représentativité ni représentation be ka ke o ka kuma kan be ka fo wodi anka layni et je crois que ni magan ka ke basi mais depuis lisi ka bo fo kana bla ni wakati na kaba mo be ka chaya bololo sanfɛ i b'a fɔ ko an yɛrɛ de ka fɔlen tɛ mais c'est ça nous de mais mi fana reproche kɛra o ye k'a fɔ ko wari dun de don dɛ kaba ne bɛ ka fɛn dɔ de fɔ e ɲɛna an ka bɔ o kɔnɔna na sa parce que problème dɔ fɔra ko wari tɛ jamana kɔnɔ non problème dɔ de bɛ yen jamana kɔnɔdenw de ko ka kɛ mais aw bɛ se ka fɛn fɔ ka tila n'o kɛra ko o man kan ka kɛ wa ayiwa transition mɔgɔw ka la olu ka ko dilannen tɛ koyi assise min kɛra n ye min f'i ɲɛna min kɛra décision in bɔr'o de kɔnɔ ayiwa donc an ka to an ka Jawara c'est vrai que Sori ye min fɔ police militarisation o kuma fɔra assise de kɔnɔna la n'o kɛra o diyara mɔgɔ ye nin fana nin fɔra assise de kɔnɔ dɛ isa sɔrɔ de bɛna ni madame Jansali siga t'a la an bɛ waati min na anw tɛ fɛn dɔ dɔn jamana faamaw b'a dɔn awɔ assise ye recommandation caman kɛ olu ma kɛ dɛ assise mi da do fɛn dɔw la olu kɛra min ye protection civile ye assise kun kumana olu ka militarisation kan ayi o kun t'a la police ta de tun b'a la a kuma ko officiers généraux ka taa terrain kan olu bɛ cogo di bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na an balimakɛ y'a fɔ Kayi Sira o bɛ nafa min don Mali kɔnɔ est ce que ni maa 26 bɛ o nafa lase mɔgɔ ma wa an bɛ exception de kɔnɔ fanga de firila an y'a ye an dafe jamanaw la Burkina Faso an kɔrɔ olu ka fanga ɲɛma minnu nana u y'a essayé k'u ka train de vie de réduit ka dɔbɔ musakaw la ka dɔbɔ gouvernement jate la Ghana an kɔrɔ Ghana ye misaliya de dunuya an ka Afrique bunankun kan bi en termes de gouvernance mais olu y'a ɲini u ka fanga ɲɛmaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka dɔbɔ u ka musaka la an bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a lajɛ tuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka de ni mɔgɔ 26 c'est kɛlɛ tun kɛra mun na k'u ka train de vie réduit o de tun ma fɔ wa mais bi n'i ye ka dɔ fara train de vie kan nafa jumɛn de b'a la nga wari nga musoko bana to wari ko fengera folo wa bɛɛ b'a dɔn bi tension min bɛ jamana kɔnɔ o ye musaka ko de kuma caman mun de yira na bi ko sɔrɔ nasiraw la min b'a to ko jamana yiriwa sɔrɔ a la a fɔra n ye ko kɔgɔji bɛna bɔ Laginɛ ko kana hali bi o kɔgɔji bɛ courant fɛ an ma kunnafoni sɔrɔ a la a fɔra n ye ko pétrole bɛ wala essence bɛ ka bɔ nord la k'o bɛ ka kɛ mɔgɔw ka moto kɔnɔ a yɛrɛ ye hali sini parce que ninnu ye sɔrɔdaw de ye ni jamana y'a sɔrɔ jamana bɛ se k'i yɛrɛ permet ka fɛn dɔw kɛ
mais sɔrɔdasite bi k'i bɛ se k'a fɔ n'an kumakaw bɔtɔ ko wagati dɔw la musaka dɔw de sɔrɔla la jɔnni anw y'a fɔ non. nin tɛ solution ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka dɔɔni di o tɛ solution ye bi an bɛ transition de la ayiwa donc ne bolo a kun man ka kɛ c'est pas la peine ayiwa nin bɛ fɛn dɔ de yira an na minnu yɛrɛ taara fɔlɔ est ce que jamana in hami b'u la parce que ni jamana in ye nin kimɛ kɔnɔ tila kana fɔ k'i bɛna dɔ fara jamana musaka kan jamana ka charge kan n'a sɔrɔ jamana hinɛ b'i la ne kɔni kelen ne y'a fɔ ne tɛ sɔn ayiwa Bakaro d'accord Issa bamananw b'a fɔ ko kunun tiɲɛ ani bi tiɲɛ ko tiɲɛ kelen tɛ c'est vrai que Assisi ye recommandation kɛ pour que jamana basigi kama ko ka bɛɛ sen don jamana labaara la et que o cogoya dɔ o nɔgɔma ye jumɛn ye ka CNT élargi bon laɲini dɔw bɛ kɛ nin kɔfɛ peut-être an b'o de laɲini o ye jumɛn ye o ye CNT yɛrɛ règlement o ka se ka règlement intérieur fɛnɛ falen min y'a musaka ko ye ka se ka jateminɛ kɛ je crois que n'o de kɛra mɔgɔw bɛ n'a ye ko min laɲini no jamana kɔnɔdenw fɛ ko bɛ ka lawaleya sinon n'a tora dɔrɔn ka CNT nombre dɔ fara kan et ça je crois que baara ma dafa parce que Jawara y'a fɔ cogo min na jamana sur le plan trésorerie de la nation bibina ça ne va du tout pas i yɛrɛ hakili b'a la a bɛ waati kunkurunin bɔ CNT dɔ mɔgɔ yɛrɛ y'a ɲɛfɔ plateau dɔw sanfɛ k'u ka hali u ka kalo saraw k'olu bɛ retard dɔw ta donc ko gɛlɛya ye ko bɛɛ don parce que hali olu yɛrɛ bɛ k'a senti donc du moment où an b'o dakun kan n'an nana ka augmentation kɛ a ɲɛ recommandation on est d'accord mais n y'o de fɔ décembre ni bi cɛ salon décembre ni bi mois d'octobre fin d'octobre cɛ je crois que jamana réalité caman falen na et de mon point de vue n'an ma ye an bɛ recommandation kɔni dafa an k'a jateminɛ ka segin règlement intérieur fɛnɛ kan min ye sɔrɔko ye CNT la k'a jateminɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ ka laɲini kɛ dɔwɛrɛ tɛ ko Isa musaka min b'a sɔrɔ n'i b'o sɔrɔ nɔgɔya la o de ko don Isa au-delà de ça j'ai compris l'ici na que an ka fili kɔrɔw an tɛ kalan olu la Isa lisi fɔlɔ mura CNT lisi fɔlɔ i y'a ye mɔgɔ si ma dɔn mɔgɔ si ma lakodɔn i taara corporation min na i donna min je crois qu'il était important ka se ka o erreur corriger an ka lisi ko ninnu na i hakili bɛ Boubacar Sidibé ka ko la nin fɛnɛ na lisi bɔra 26 personnes finitigi b'a la wa finitigi t'a la on n'est pas John donna corporation jumɛn tɔgɔ la nin bɔra yɔrɔ jumɛn na je crois que il était important Isa ka se ka olu kɛ mais au-delà de ça aussi mɔgɔ dɔw tun bɛ yen Isa ule mɔgɔw tun sigilen bɛ k'olu kɔnɔ kosɛbɛ lisiw dili la c'est vrai que question de choix don ni choix n'a été justifié baara bɛ gɛlɛya sinon notamment au niveau de la presse beaucoup c'est vrai qu'on n'a rien contre Fatoumata Traoré on n'a rien contre elle mais beaucoup s'attendaient à ce que Modibo Fofana au moins soit sur la liste je crois que appel Mali ɲɛmɔgɔ olu ye ko dɔ ye peut-être bon comme je l'ai dit n'a fɔra ko choix ka kɛ a tɛ justifié n'a ma justifié baara ka gɛlɛn mais bon en tout cas ne kɔni ka faamuya la an ka fili kɔrɔw an b'olu corriger nin liste in na au-delà de ça moi j'attends que CNT ka règlement intérieur fɛnɛ ka falen a yɛrɛ kɔnɔ parce que nin ye baara kura ye daminɛnen pour que u ka sɔrɔ ko u k'olu jateminɛ sinon au-delà de ça ne ma ni utilité Assisi ka recommandation ba dɔ fɛnɛ ye ko ka état ka terrain de vie réduit mais dama to o kuma la mais dɔ bɛ ka fara état ka terrain de vie kan. Ok, merci beaucoup. Je pense que Bassaro est fort et peut-être qu'en Balmagué, il y a comme l'imam est fort. Mais je vais rejoindre un peu les mêmes propos. Mais en gagnant Kodoko, Assisi Fanadea fort. Je pense que Nebolo ni maya que polémique, qu'à faut qu'on y lycée il a dit à Kana. Et à 147, c'était une demande et personne n'a contesté. Et je pense que ça a été appliqué. C'est vrai que Assisi est fait un champ fort, on doit appliquer. En qui la processus de appliquer le même jour et en même temps. Donc, moi je pense qu'on ne doit pas. Si j'ai pas ou molo japonais on gagne un débat qui nous par la sortie de la liste de combien de personnes 22 ou 26 parce que déjà ça a été dit et ce n'est pas l'appel d'offres comme j'ai l'habitude de dire mais à lancera à faire la corporation donc nous ici peut-être qu'on peut parler sur le choix
des hommes et des femmes. Mais à moins pourquoi ou tard ou pas. Mais ni corporation fana ou jigida mo min kan ko yo ka représenter, il faut pas que au fana ta galvauder wal ma mo ro ka ta minte corporation era hakina. Oui, mais on a accepté du moment où on nous demande d'envoyer la liste de deux personnes, mais le dernier soir ne nous revient pas, et nous avons accepté sur ce principe. Donc problème ta là ne bolo erreur yo au principe le fait que ngo nga bawo ma dia am tu nga bawo de ma ka fo ko ni corporation jera ambe mo kelen de ci ube mo fla mais ni anko ko bon mo fla kanati mais mo kelen de ta mais le dernier soir il va revenir à 16 ans. Donc ça veut dire que voilà mo mo di au de ta maintenant ka basaro rejoindre doni kuma kono mais ne bolo débat 147 yedi débat est mouillé en a terrain de vie bi au niveau du CNT amisi ka solution sur dumana au cas se ka redi au lou yere nous se ka initiative ça vraiment ou yaé parce que ambe ñoo flede kunu Burkina Bora mais Burkina be chama be Mali drapeau de Tumbula ka ira ka fo bi Mali et décision courageuse chama ta maintenant en fana ambi se ka olu fana nyamada doni ka laje olu ka CNT là mo bi olonvla 70 ou bien combien et puis avec je crois des montants acceptables. Ça c'est clair parce que on dit qu'il faut aller vite. Un mot de faut que m'abe tenter. S'il faut aller vite, il va donc jamal la bara plus jamal ka ça bara be soumaya. Et qu'on a un bébé kalama. Mais ni nombre de lieux ça permet aussi d'aller plus vite. Et d'aller donc calcul banal qu'on est allé jusqu'à 900 millions ni ne mo ko no o ra faraka sori Ibrahim Dia. Non, Kaba, 900 millions. Très franchement, moi je pense que ni Gléabe malien 900 millions c'est la route de Kaye. Kaba maintenant c'est plus que ça. Maintenant Kaba, comme il y a une caldo te ni Gléabe malien ni aka jamana marabagaw ni woche o dana balia Gléabe quoi. Moi je crois que transition inale avec Kodi Kele avec Abodi kono. Jamana marate kun fe koyi assisi min kɛra an ye tile caman de kɛ ali bugudaw an sera olu la ka malien bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ da bi ka bɛɛ lamɛn o fɛlaw de olu de bɛ ka appliquer bi o appliquer an bɛ ko fana critiquer non je vous apprie Basaro non ne bɛ ay baro yo de ay ambe échange de guerre mais non je n'ai pas fini parce que ne t'a dɔn ni mɔgɔ 26 o farale ni kan u bise ka kɛ problème ye ka fɔ k'aw bɛna taa don politique ko kuma la on n'est pas là pour ça jawara an bɛ mali ko kuma de la i ka kuma kɛ ka ne to non parce que a ye kuma dɔ fɔ ko ka di ko ninnu an tɛ politique ko kuma la a fɔra de mɔgɔ 26 min farala mɔgɔ 121 kan a kɛ kan wa mais maliyɛnw de bɔra ka lasigi kɛ an bɛ jɛnna n'a ye k'o kɛ gafe ye k'a di jamana marabagaw ma o appliquer yɔrɔ o kan ka kɛ kɔlɔlɔ ye wa mais de grâce an ka kumakan bonya sa mais maa minnu non Basoro c'est que moi je veux dire ni an ye kuma fɔ an ka to an ka kumakan kɔ parce que ni gɛlɛya bɛ maliyɛn ni a ka marabaga cɛ o ye kumakan tɔbɔtɔbaliya ye maa minnu sigira maakɔrɔ minnu sigira olu de ko jamana marabagaw ninnu ma an tɛ sigi ko min kɛ nin kɔfɛ o de nin ye an bɛ fɛn fɛn fɔ bɛnkan ye fɛn fɛn ye an b'a sɛbɛn ka d'aw ma a y'o jija o ka appliquer mais de grâce n'o appliquera o dɔ ye ka dɔbɔ jamana musaka la o kaba problème bɛ yɔrɔ min d'ailleurs i hakɛ to réduire le terrain de vie de l'État. Il y a une réduction du terrain de vie de l'État. Les crédits de fonctionnement aujourd'hui, on est à combien pour cent dans les départements? 15%. Avec un mounier. Je n'ai pas pris. Kabokma Bla Basro Menali. Kabokma Bla Oyomi Kaba. Mais Mindo, transition te politique kelekero. Aya tauka campagne ou labe. A ka transition to ya ka barake. Jamana kono denw ye mun fɔ. Jamana kono denw ye min fɔ. Politique mɔgɔ tɛ ni autour de la table. Ni ye politique ko kuma ni y'o ta k'a fɔ kɔgɔji olu ye politique ko kumaw de. An ka sira t'o la o table kan. On n'a pas besoin de ça. Ayiwa Basaro pour que an ka bɔ nin kuma kɔnɔ. N ye min fɔ sisan Sori je crois que passion tɛ. Passion ko tɛ dɛ. Sori jɔ an ka kuma sa kɛ. Ni n ko kuma i ye kuma passion ko tɛ. Passion tɛ. Non. Ni n'an bɔra décembre la. Assisi conclusion kɛra le 26 décembre ni ma fili. Mɔgɔ minnu tun bɛ Assisi kɛnɛ kan 26 décembre. Bi ni y'u lasegin tuguni ko ka kuma CNT élargissement kan je crois que u bɛ avis wɛrɛ fɔ min tɛ o wagati. Voilà pourquoi je dis ko dɔ bɛ fɔ don dɔ la mais contexte bɛ falen n'aw bɛ taa. Personne n'est contre l'élargissement Issa Sori n'a ka d'u ye an ka tɛmɛ nin bɛɛ la mais ko bɛ musaka ko de nɔfɛ. Jamana bɛ dankun min na e yɛrɛ ye min fɔ
o tɛ kunnawoloko ye k'a fɔ ko jamana ka rouler autour de 15%. Mais c'est au train de vie réduction. Train de vie to ye o ye parce que il y a pas d'argent. Alors, il y a pas d'argent ne veut pas dire réduire le train de vie de l'État. Merci. Aux différences où t'es réduire les jumelles, faire nos CBI, mais parce que ce n'est pas nécessaire nous watina, il dit y a minal ou des trains de vie. Qu'un million t'as dit mogodoma, bi jamana mogoto là n'a sebe jamana qu'un million di mogodoma. Et des coûts train réduits. Tu as parlé de 15% du budget et des affos. Moi je dis ces 15% là, ces 15% ce n'est pas une réduction du train de vie de l'État. Ça montre que bibi na jamana kono gelabe jamana musaka kola abe odeira. Et parce que gelabe jamana musaka kola bi ni ya élargi ça a beaucoup inquiété, beaucoup de gens au delà. Au kama, moi j'ai parlé de quoi? J'ai dit au sentiment d'initiative ta, quand Irakou ni jamana kono dom bébé phase kilena, fin d'obi, ou règlement intérieur nous comme Moussa Kota fin, où il faut décider de façon unanime ka jefe ndoko ka fe no bu ka soro la parce que gelam mi ulu fene ba kono ni o fi suri sente mo do ere exemple da u yere ga ko lu ga kalo sara do ma retard la ni ya bla les retard là c'est que ça ne va pas donc ni doit faire là je crois qu'on est inquiétude sur personne ne compte le fait que kanga dalakan kulu matérialiser non mais avec ta contexte de kono ni ya me amba fo kabiri assisi beni recommandation que angongo c'est pas la peine parce que il y a un paradoxe il te sait qu'à fo ko ka état ka train de vie réduit ka kla ka fo ko ka dofra état ka musaka kan techniquement o tsika famia parce que ni mo mugani woro mi fleni ni ya ka kalo sara jati mine sa ere kono ku ka musaka be fra nyonga mais abe ka isra glaw on n'a pas de jamana ka maintenant la motion non kuma bene de bulu politique kuma teya politique mo teya ama klina de fo jamana ko na ne bi ka politique kele la bi ka politique kele ke e o ke ka bi fanga crotte meno na fo di bola maintenant ne ko mi Musa ka kodo na exemple ta ko di ko parce que o be ke fa ka soro de la se jamana nana pétrole filɛ ko di nunu filɛ ngo ye jamana musaka sɔrɔ sira dɔw di ne bolo ni sɔrɔ yiri wala fɛn dɔw bɛ jamana bɛ se ka kɛ mais ka jamana to contexte dɔ kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn bi ni bɛɛ bɛ kula ko vie chère au même moment ni nana kana ni parce que ka famu quoi jamana famu tun man ka sɔrɔ ɲani ka bɔ ni kuma la ɲani dakurunya kelen ka bɔ ni kuma ne bolo an kana don olu polémique ba la déjà a tun kɛra recommandation de a été appliqué ni bolo problème tɛ au niveau là an kana au niveau mais an bɛ mun fɔ la aujourd'hui CNT la a kɛra 147 ye c'est pas un problème comme disait Basaro mais maintenant sisan musaka mun fɔra k'a bɛ di olu ma an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn labɔ maintenant dɔ ka bɔ o la parce que an ye exemple ye jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Burkina bi pratiquement per diem de bɛ di olu ma donc que ça soit 147 ou que ça soit 200 c'est pas un problème ni dɔ bɔra musaka min bɛ d'u ma hakili la o de bɛ se ka a bɛ ku mɔgɔw fɛ et puis o va en permettre maintenant olu yɛrɛ CNT minnu bɛ loi ni fɛnw voté la a b'o olu fana permettre k'a fɔ jamana ye k'u ka terrain de vie réduit mais actuellement olu bɛ niveau min na olu tɛ se ka foyi fɔ terrain de vie ko la jamana fɔ. ayi an bɛ taa ɲɛfɛ an ka dossier filanan a sigi kun kelen don ka orientation ma kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ école taara a bɛ wagati damadɔni bɔ nka minnu ye DEF sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilasi 10nan mɔgɔw olu dɛsɛlen don ka don kilasiw kɔnɔ halisa ka sɔrɔ k'u ka orientation ma kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ kalanko ma ale yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko min ye baara sumaya ko ye k'a fɔ ko l'école camanba bɛ yen nɔ l'école minnu ni u ka sɛbɛnfura ko jɛlen tɛ n'a bɛ f'o ma ko école fictive Basara Aïdara. Oui, Issa Ambeni, mais depuis Rolima. Depuis Rolta, on fera Wati dans la septembre, je crois, vers le 17 ou le 16 septembre. Issa Moko Ngireninga, parce que Wati Koyasro, Ali Beti, ni Kaporizo Kumabo. Moko Ngireninga, pourquoi Nindati, parce que Asro résultat Chaman Kumabo. Ministre Kumana. Qu'on est rentré technique et nous enseignants qu'on rentré sur le droit parce que à l'époque des fois il y a quelques semaines de cela orientation marquée
or ni kalan bɛ daminɛ je crois que a bɛɛ de bɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ pour des questions de conformité de programme n'o ye programme emploi du temps mais élaboré cogo di parce qu'il b'a dɔn école la maître surtout lycée la maître mais 10e kalan o maître kelen de bɛ terminal kalan même si ce n'est pas les mêmes sujets et les mêmes kalan tɛ kelen ye mais a bɛɛ exactement et an ka bi i mana public ni jateminɛ maître bɛ public la a caman bɛ yɛrɛ sɔrɔ privé fɛnɛ na donc pour des questions de conformité mɔgɔw tun bɛ ka kɔnɔni kɛ et depuis la phobie orientation ma bon donc les gens se sont interrogés pourquoi donc ministre bɔra ye ni kuma fɔ je crois kuna sini plateau sanfɛ a kɛra balinako ye mɔgɔ caman ma parce que école ninnu caman u bɛ musakaw de sɔrɔ état fɛ min bɛ tali kɛ écoledenw bɛ d'u ma san o san balinako don balinako fɛnɛ tɛ parce que i b'a ye an ka jamana kɔnɔ ko foyi tɛ yen ko min ni o ye ko ye k'i ti miiri a la ko n'a bɛ se ka kɛ mais sauf que jumɛn de bɛ kɛ isa dans les faits i b'a sɔrɔ école bɛ Jawara bolo tɔgɔ la mais a t'a bolo physiquement il sous-traite souvent ale ta tɛ non a b'a yɛrɛ bolo école tɔgɔ b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo parce que a baara kɛ ministère la i b'a sɔrɔ donc a bɛ mɔgɔw orienter ka taa yɛrɛ fɛ mais sauf que ale tɛ se k'u kalan parce qu'il n'a pas école jɔlen t'a bolo maître tɛ yen ou bien hali n'a bɛ yen i b'a sɔrɔ parce que il n'a pas les moyens finalement a b'a datugu mais continue à avoir les élèves a b'u di sori ma donc a wari ani sori b'a tila ça o de ye problème maintenant mun na ni ko ye parce que je discute avec comment on appelle écolesotigi dɔw u ko fɔlɔ san o san inspection c'est à dire ministère bɛ mɔgɔw bila ka taa enquêtew kɛ contrôle kɛ ka école lajɛ ka jateminɛ n'o y'a sɔrɔ école bɛ yen mais sisan a bɔra san o san a bɛ san damadɔ bɔ u b'a kɛ san saba o san saba état bɛ enquêtew kɛ ka jateminɛ kɛ a fɔra ko école bɛ yen école bɛ yɔrɔ jumɛn kalan sugu jumɛn de b'u kɔnɔ jɔn de ye karamɔgɔ ye minnu bɛ kalan kɛ donc forcément i b'a sɔrɔ o jateminɛw de sen fɛ a nana yira bi k'a fɔ ko école caman min bi ils ne répondent plus aux normes école papier bɛ caman bolo u bɛ écoledenw yɛrɛ sɔrɔ en termes d'orientation u bɛ écoledenw sɔrɔ mais u b'a sous-traiter u b'a minɛ u b'u passer ka taa école privé wɛrɛ ma n'olu ye wari sɔrɔ u b'a gérer u ni ɲɔgɔn cɛ ce qui est triste maintenant nin bɛɛ la min ka gɛlɛn sa o ye jumɛn c'est que l'État refuse encore de communiquer c'est vrai que ministre bɔra ministre kuma na mais kuma man ka dan ministre ka kuma ma je crois que ministre ye information dɔ de di sur la base de quoi ministère ka cabinet en principe o don dugusɛjɛ ou bien dugusɛjɛ filanan olu kan ka communiquer dɔw kɛ ou bien ka conférence de presse dɔw kɛ pour ka détail di parce que nin ye kunnafoniya min dira orientation ma bɔ or ni orientation bɔra ni sori ma école sɔrɔ sori peut se sentir k'a fɔ ko 200 000 fɔra k'ale bɛ o kɔnɔ k'a sɔrɔ a t'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ il est dans les normes mais a t'a kɔnɔ or l'État n'explique pas pourquoi école bila ka taa sori fɛ c'est comme c'est un lycée an y'a kuma fɔ cogo min il y a pas de réponse sur la liste pourquoi il y a ce choix pourquoi il y a pas ce choix donc de la même manière l'État n'informe pas k'a fɔ pourquoi j'ai pas envoyé d'élèves effet pourquoi j'ai pas envoyé ɲa bila ka taa au justificatif donc ni nin kunnafoniya in di nin cogo la i ma information dafalenw di mɔgɔw ma je crois que c'est un peu compliqué mais il faut dire que avec Salo faut la ɲinama il faut énormément d'efforts le cabinet an ye examen organisé cogo ye an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ la min bɛ tali kɛ l'école de santé ou ka examen kan parce qu'il ne répondait pas aux normes an y'olu bɛɛ ye isa mais l'État devrait continuer ka kunnafoni jɛlen tɔw di parce que bout d'information de dira a bɛɛ ma sori ni scandale ye dɛ bon kaba mɛnna tubara minnu fɔra ministre fɛ mɔgɔ caman y'a sen don ni kɛlɛ la yanni bi cɛ ministre peut-être a bɛ ka kɛlɛ kuncɛ de i b'a dɔn kibaruya caman bɛ yen minnu fɔra minnu ye maaw siran k'u ka hakilina orienté fɛn min ye écoledenw tilaw ni privé ni public cɛ fɔlɔ ye min ye kibaruya mun fɔlɔ ye min ye écoleden caman bɛ lycée public la kabaw gɛnna mɔgɔw y'u yɛrɛ ɲininka ni gɛnkun sababu jumɛn de don ɲininkali to min o bilara yen ministre bɔra ka kuma orientation kan a bɛ kɛ cogo min a ye ɲɛfɔli kɛ phase fila don comité régional les comités régionaux olu bɛ ɲɔgɔn ye ka labɛn dɔw sabati ko o baara k'o ci département ma comité national olu bɛ baara in kuncɛ mais i b'a ye o baara in kɔnɔna la u bɛ délai dɔ fixé u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ min b'a yira k'a fɔ octobre kalo tile 20 o b'a yira baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛra jaabi kan ka bɔ
o wagati nana tɛmɛ mɔgɔ commencera ka siran parce que a yirala k'a fɔ ninnu senfɛ gɛnniw senfɛ ko écoleso kura 2432 nouveaux établissements éligibles. C'est-à-dire écoleso kura minnu bɛ yen kɔrɔma minnu bɛ yen kura min nana fara o kan écoleso 242 ani 32 o nana fara kɔrɔmaw kan olu fana mɔgɔw ye tare kibaruya min bɛɛ lajɛlen ministre bɔlen a ye idée bɛɛ bouleversé parce que a nana ka orientation ɲɛfɔ mais a ko orientation in na mɔgɔw hakili ko an bɛ retard la n'o ye 10e écoledenw ye ko non k'u tɛ retard kɔnɔ parce que n'i ye san yɛrɛ jate programme jate minɛ 10e année la olu ka kalan ye kalo 6 de ye san o san donc a supposé que ale ko ko école bɛ taa sori e yɛrɛ bɛ k'an latunu si n bɛna ale n tɛ k'i latunu n bɛ k'i walawala de ka bɔ fɛn dɔw kalama bi bɛ yɔrɔ min na donc sisan ministre y'a ye k'a fɔ novembre kalo tile fɔlɔ ale bɛ orientation jaabi bɔ mais mɔgɔ ko ko retard tara kojugu a ko ko retard tɛ yen an ka dɔn retard tɛ yen o sababu ye jumɛn ye 10e bɛ kalo 6 de kɛ san o san kalan na donc retard tɛ yen an t'o kuma nɔfɛ maintenant écoleso fictif ko kuma min b'a la an b'o de nɔfɛ ko kuma min bɛ yen ministre bɔra k'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ sɔrɔla ale fɛ baara in kɔnɔna la comité régional tilal'u ka baara la kaban ka jaabi di olu ma olu tun kan ka tilali kɛ écoleso 2,420 ani 20 olu de ni ɲɔgɔn cɛ o 2,420 na o ye privé ye dɛ écoledenw bɛ taa yen de gouvernement ka écoleso 111 écoledenw bɛ tila ni écolesow de ni ɲɔgɔn cɛ mais 2,420 in a y'a ye k'a fɔ olu écoleso kɔnɔna la écoleso 500 bɛ yen kaba olu ka jaabiw ye kabako de ye kabako o ye jumɛn ye écoleso 253 253 établissements qui ne fonctionnent plus écoleso tɛ yen nɔ nka u bɛ sɛbɛnfura dɔrɔn de bɛ yen sɛbɛnfura dɔrɔn de bɛ yen a nana bɔ o kalama orientation in kɔnɔna la sabula a laɲinina depuis wagati jan k'a fɔ ko ka Mali écoleso kɛrɛnkɛrɛnyala kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw k'u ka bondakun ka sɛgɛsɛgɛli ka kan komi an bɛɛ b'a kalama école de santé mɔgɔw sɛgɛsɛgɛliw kɛra olu ta kan écoleso 4 écoleso 8 olu datugu na écoleso minnu fana bɛ yen ni faux diplôme b'u bolo ko o bɛ taa écoleso 200 faux diplôme cogo di c'est-à-dire agrément n'o ye papier document ye n'o ye document agrément de b'i yamaruya création ni ouverture i ka écoleso dayɛlɛ ale ka nin orientation toilettage in kɔnɔ u ka fichier kɔnɔ u y'a ye écoleso 2,420 in écoleso 500 bɛ gɛlɛya bɛ yen écoleso 253 olu datugunen don mais pourtant écoledenw bila ka taa yen ko donc orientation tɛ se ka kɛ nin a tɛ se ka bɔ fo ka olu bɔ a la olu bɔ a la écoleso 200 minnu fana bɛ yen ni olu ka dossier si man ɲi écoleden dira olu fana ma donc ko olu ka laɲini min ye o ye ka Mali écoleden minnu bɛ kalan kɛ u ka se ka kalan lakika sɔrɔ ni kalan lakika bɛ kɛ u ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min minnu n'a ka kan donc gɛlɛya min n'u y'a sɔrɔ baara in kɔnɔ o de filɛ nin ye mais est ce que nin problème tɛ ministre yɛrɛ jabala la yen nɔ nin problème ministre yɛrɛ jabala la yen nɔ est ce que nin problème tɛ yen nɔ kaba ministre Amion Useni Amion wagati dɔ la a da sira ma k'a fɔ ko école fictifs bɛ yen office central de lutte contre l'enrichissement illicite a y'i sen don nin na san 2014 kɔnɔna la ka na bila bi la a yirala k'a fɔ Dulaye min taara Dulaye Konate ale min taara ni madame nana o nɔ la a y'ale fana y'a yira ko sécurité d'état ko a kɛlen bɛ k'i sen don Mali kalanko la ka sababu kɛ écoleso caman de bɛ yen min bɛ yen kaba ni papier t'u bolo dɔw bɛ yen a tɔgɔ de b'u bolo écoleden bɛ di u ka agrément b'u poche la donc ko ka toilettage kɛ o baara in ministre ka yɔrɔ jɔn tɛ dɛ kaba fonctionnaire caman bɛ yen b'a f'i na olu ye an b'a bɔ ɲɔgɔn Jawara bon je pense que Sori ka domaine a y'a essayer ka détail dɔw di mais ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn n'i ye nin fɛn in lajɛ a bɛ plan a bɛ côté bɛɛ fɛ quoi en réalité ministre kan ka communiquer kosɛbɛ écoleso minnu bɛ yen ni ale yɛrɛ b'a dɔn k'olu tɛ sariya ka hukumu kɔnɔna na o ye écoleso jumɛnw ye
olu ka ɲɛfɔ k'u lebu wa bon hali n'u ma lebu mais olu ka ɲɛfɔ ni okɔliso de don jamana kɔnɔdenw k'o faamuya parce que jamana kɔnɔdenw école minnu bɛ yen n'u ye examen kɛ écolisow la est ce que a bɛna olu ka examen bila en cause de yan a man ka bila en cause normalement parce que ni examen bɛ kɛ état de b'i jɔ o bɛɛ lajɛlen kɔrɔ fo ka taa fɔ a kun cɛra n'i ye nin ko ninnu lajɛ tuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka munna nin waati bɛɛ kɛra fo ka na se bi orientation waatiw de ma ko nin détails bɛ di jamana kɔnɔdenw ma i b'i yɛrɛ ɲininka o fana u ye min fɔ ko a tiɲɛnen de parce que min kan ka kɛ parce que nin tɛ bila ko ye o n'o y'a sɔrɔ ne kan ka bila ka taa 10e na école Basaro Aïdara la n'o y'a sɔrɔ école Basaro Aïdara tɛ fo école Basaro Aïdara bɛ ka ne ta ka ne di e Jawara de ma a tɛ se ka di école Basaro Aïdara ma bilen kuma yɛrɛ b'o niveau de la nin ko in bɛ senna maintenant en 2018 Amion Guindo ye école des victimes minnu ta a bɛ taa fo 5000 ɲɔgɔn na awɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ninnu mɔgɔ dɔw bɛ wari minɛ k'a fɔ ko école de hakɛ min b'u bolo k'a sɔrɔ a t'u bolo o bɛ cogoya min na clinique ko an y'a ministre ye min fɔ a la yan nɔ ministre de la santé hali wajulu mali fɛn bɛɛ de bɛ taa nin cogoya in na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ a hukumu kɔnɔna na minnu na mankan minnu kɛlen don k'a sous-traiter cogo sugu dɔ la o dun man ka kɛ kalan bonnakun kan n'a kɛra kalan kan dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ na parce que kalan ye jamana ka avenir de ye ne bolo bi ministre kan ka communication de kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogoya min na. Bakary Niane. Ok, merci. Moi je pense que le sujet est important parce que n'i y'a jateminɛ le mal est profond et au éducation dɔrɔn santé c'est la même chose mais dans beaucoup de domaines. Bon, à Emoun faut déjà c'est une décision courageuse déjà de dénoncer et ça. Mais est-ce que c'est qu'à quel problème au niveau de là? Fin de ka fin dénoncer mais ni ne peut pas min fɔ est-ce que a te ministre yɛrɛ naga kɔrɔ la parce que min bɛ ka fɔ agrément dili ka fɛn bila i poche kɔnɔ ka yala est-ce que mɔgɔ min tɛ ministère domaine na o bɛ se k'o k'a yɛrɛ. Justement en fait n'an ko ko le mal est profond là parce que a bɛ yen kɔnɔna de la n'i y'a jateminɛ école fictive an ye baro caman kɛ ni école promoteur ni caman ye a caman bɛ bɔ min k'a bɛ bɔ yɛrɛ ye mun fɔ a bɔ ministère de kɔnɔ jɔn fana bɛ n'u olu créer a plupart bɛɛ bɛ baara kɛ ministère in kɔnɔ yen maintenant a caman fana bɛ yen u bɛ minnu wele ko contrôleur minnu ka ɲi ka taa lajɛ est-ce que les écoles existent olu yɛrɛ nɔ b'a la donc ni biɲɛdala kɔni biɲɛɲinina sen dalen bɛ biɲɛ kan a bɛ yan donc en réalité a Mali bɛ yen déjà que ministre ye osera ka dénoncer mais ne bolo ministre de santé ye mun kɛ a ka ɲi ka t'o de la an y'a ye yan les écoles reconnues je crois le ministre de la santé ou l'autre ministre là le ministre en tout cas u ye écoleso minnu bɛ qui répondent aux normes u y'olu liste fɔ ka dɔn ninnu liste fɔ k'a publier à radio ni fɛnw na wa ils ont été intransigeants u denmisɛnninw ye kɛlɛ kɛ ka kiiri kɛ ka wɔyɔ kɛ mais u ma maintenant c'est la même chose ne tun bolo nin communication tun ka suivi par une autre communication du ministre. Le ministre est venu donner une information. Maintenant, au-delà de l'information, on devrait aller maintenant vers la communication. C'est que le ministre il faudra les 500 écoles là, nous déterminants qui sont soit fictives ou qui ne répondent pas là, ou qu'on liste des CV qu'a publié dans le journal même officiel. Donc, au même moment où il permettait aux parents de vous, qu'il faut parce que ça ne répond pas aux normes. Ne boulot ou des solutions. Sinon le retard c'est pas trop le retard comme disait Sori. D'accord. Il faut d'abord un nous Sori Daromina je crois que mécanisme académique à mécanisme na moins nové lycée là ni mo moins de renvoi au fera dans moins de renvoi qui est par rapport au sujet parce que pour éclairci moins de renvoi et ni roulement flyer classique na lycée là il est là donc je crois que mécanisme flabé qui justifie le nombre élevé, c'est-à-dire trop hakem nous bora kosan na no igen. Na fra comme genta. On sula ni ségur régional ni mo de gena sigaso ainsi de suite. Je crois que il faut un voilà. Je crois que comme Niafo, ministre ka information in cover journal là. Le département devrait communiquer sur la liste. Nian l'a dit tout à l'heure. Examen terminé en avis, qui n'ont pas été retenus. École de santé nous m'a retenu au local lycée bora automatiquement pour dire ni parce qu'ils ne répondent pas aux critères. Donc si l'État, le ministère nous d'aller à 200 écoles là, au B qui est fictif,
n'a trop mais trop ajouté faire. Automatiquement, il n'y avait pas de raison d'attendre qu'à Foucault d'orientation Bora qu'on va revenir encore ou communiquer là-dessus. Je crois que nous en amont parce que comme je l'ai dit, quelqu'un m'a dit que l'association des promoteurs d'écoles privées pouvait faire un ministère rencontrer pour savoir lycée quoi comment me dira à me faire gagner donc mais ça au-delà de tout ça je crois qu'il est important et, comme sur l'a dit dans Sigragakma on a barré on a signé folle recommandation de racisme de racisme en 2018 ni ma fille par rapport aux écoles privées ou quoi recommandation de Bala une bonne fois pour tous en fait. C'est vrai que Gelabo ou Yoron est là parce que à thème ko chama arrangé aux recommandations in kata ko matérialiser au be jumé fois ça entre autres ka foni rol sojo rol kramo no meka ko ka ke mo minu nyol kramo ya kala au-delà de ça on a reconnu rol so fait ka fo karsa do nebu sara kalo et puis ou inscrire do régime fauna ça c'est le minimum qu'il faut pour assurer la vie d'un enseignant à école privée ni fauna mais depuis 2018 aux recommandations Minkera Segou Fourbi, on a du mal qu'à l'awala parce que à tel école privée arrangée, même école publique d'eau, on sait à tout le fait arrangé. Il peut comme il faut, au niveau de ma foi, à radio là, au journaux là, au problème qu'il n'est pas en Jamana. Exactement. Sauf que le socle de la Ambo de Fort, Jamana socle d'Oye Kalandi, ça. Ni amanga kalando bala peut-être qu'un mec a 200 fois ni qui ou bi ko recommandation 2018 qu'a sandi parce que même dans le domaine de la presse à Foro à Kera on a dit c'est-à-dire au niveau des JPAC par exemple wati do di bema wati qu'on a régularisé ka benima depuis 2018 phobie on a du mal à le faire c'est vrai parce que politiquement ministres maintenant ils sont pas stables nous n'avons pas ce problème chamé tabalere ka maintenir notamment kasro bara chamami ba ngania la wala lu bara mais il faut que pour qu'on revienne aux fondamentaux nous qu'on mettre ou kabla ou quoi condition qu'on ni mais il est privé de la gadele ni on karamo minuni à kalanke isa ibe minu sara ou ka saka ke ibul ka justifier ka tout inscrire une personne là ka amoni fondement je crois que c'est le minimum qu'il faut donner sorry dakuru ya kelen pour ganga bon ni pour que ne kan wala dakuru kelen ka ay sorry mais ani ñogo dafa de am ñogo dafa mais mata ebe mep mala bon ibe ke to fasoro ay droit la parole ibe dakuru kelen fo de nebina mi ba fe ka mi nebina mi ne la mais e ka jamu kambe no obi klaka na détail badi ni fenka c'est ici j'ai chaman de be amboula alors que e ka jamu kan kono e be détail chaman di donc am ñogo dafa de OK to ikala ino kono kaba sino dakura kelen ni mi fe ka ni fam ko sobe sini so kama sori be émission spéciale kaka otea dimanche voilà donc John Fama et émission promotion on a fait la promotion de d'accord bien vrai que l'émission est déjà connue il y a pas de souci on va faire quand même pour rola kama kuma kono comme il répété ay pam o ejekulu muni école karamo kayre tigilamo oluka jekulu uyeni ke wole ñini depuis fort longtemps ni kake mais ministre fait ni barada mene kaba atima to alola awo ka damene ika fonga bala Seni Amion Gindola Jacqueline Kanabla Doulay Konaté la ministre ni pour que ni kata bala ni kase kasa Barthélemy Togo kaba ministre fait ni kala indamene atima to alola mais moi je crois qu'aujourd'hui ni ambe Mali kalanko ka nyanama kasoro ni ministre ni mi flek ka ni damene ni qu'elle soit courageuse car voilà les 500 écoles, c'est là les 253 fermées au loup à Colisifo. Les 200 ne possédant pas d'agrément à Colisifo. C'est aussi simple que ça. C'est aussi simple que ça. Donc, voilà, juste un dernier mot, ça. Je crois que en cas Bekardis nous fallait. Il va y avoir pour reçoit les jeunes mais autorisation d'imam gouverneur. Gouverneur de la localité. Oui, procédure flado. Exactement, non, procédure flado. Création gouverneur ouverture département. Création d'éligibilité là. Ministre de l'Obéna, il va sur telle école éligible déjà. Et c'est qu'à faut qu'il y ait au bout bleu. Au des problèmes, voilà. Donc les critères d'éligibilité là. On n'a pas besoin d'être un enseignant pour avoir. On n'a pas besoin d'être un enseignant. Avant le projet de constitution, Makacha, Kateme, Abela. Jelen ka bipi na o article bisaba ani kelena e o kunga magacha jawara e ba polémique famwa langi ko puma kango puma ko mo chaman ko ka poko muna
bamanankan ma ta k'a kɛ kan ye kan min ni o fana bɛ kɛ baarakɛkan ye n'a bɛ fɔ a ma ko langue officielle polémique ka ca ale kunna kosɛbɛ n y'a fɔ n ko article damadɔnin bɛ yen polémique bɛ minnu kunna ne bolo polémique tɛ an bɛ waati min na jamana ye minnu bila nin baara in na u ye baara ɲɛbila baara dɔw de kɛ fɔlɔ ɲɛbila baara ninnu senfɛ n'i y'a lajɛ a bɛ komi sira dayɛlɛlen don anw bɛ ka kan min fɔ bi a bɛ san caman bɔ an ka jamana administration ka fonctionnement bɛɛ bɛ kɛ o kan de kan an ka kalanw bɛ kɛ o kan de kan a ma nɔgɔ ka fɔ tilegan dire fɛ dɔrɔn an bɛ wuli ka na fɔ k'an bɛna kan yɛlɛma yɔrɔnin bɛɛ ka taa bamanankan na ka taa filakan na ka taa kɔrɔbɔrɔkan na pour moi bi an bɛ an labɛn de ka nin fɛn in makɔnɔ ni an labɛnna an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ an ye dictionnaire bɔ bi an ka kan kan an ye mɛtiriw labɛn bi an ka kan kan an ka diɲɛ dɔnniya kura minnu bɛ yen bi olu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don an ka kan kan o waati la an bɛ se ka an ka kan dɔ choisi ko o bɛ kɛ an ka langue officielle ye mais pour le moment article 31 a bɛ disposition min na ne bolo fɛn ɲuman don a taabolo ka ɲi Bakari Niang. Non, c'est exactement une belle analyse. Ne bolo a man ka kɛ polémique déjà avant projet in yɛrɛ kɔnɔna la u ye disposition ta k'a fɔ k'a bɛ se ka kari don nataw la donc ne bolo o ye paba yɛrɛ de maintenant filanan ye mun ye déjà il a dit c'est à dire que an bɛ yɔrɔ min na tout de suite an tɛ se k'a fɔ an kana an ta dusu fɛ ni Basaro y'a fɔ doni an kana wuli dɔrɔn ko wayi on fait une rupture totale n'a fɔra bi ko an ka langue d'expression officielle ka kɛ bamanankan ye bɛɛ b'a dɔn techniquement c'est pas possible mais ɲɛbilaw de don hakili la déjà an ye base usité et loi yɛrɛ bɛ n'a fɔ k'a fɔ ko don n'a nataw la an bɛ se k'a kɛ an ka langue d'expression ye donc an ka baara kɛ n'a ye parce que déjà fɛn dɔ tun daminɛ la yɛrɛ n'u tun bɛ mun wele curriculum c'est à dire que ka a don école la dɔɔni mais n'i y'a jateminɛ a ye o processus fana jɔra dɔɔni mais maintenant an bɛ se k'o de recurailler o ka se ka continuer dɔɔni pour que 100 ans 120 parce que loi y'o de 120 130 peut-être anw y'a hakilinadaw a kɛra anw ɲana mais peut-être que an denw n'a mɔdenw de bɛ se k'a waleya ne bolo c'est ça la constitution. Sori Ibrahim Diallo polémique kun bɛ o. Kaba polémique kun bɛ parce que an ko an b'an ka indépendance de nɔfɛ. Awɔ. Polémique kun don ka sababu kɛ laɲini min ni an b'a nɔfɛ n'o ye bamanankan ka an ka langue officielle ye. Ne bɛ to an ka assise ko toujours parce que maliyɛnw n'an farala ɲɔgɔn kan Kaba ka ko min décider bɛnkan kɔnɔ bilayi n'o ma mais o ma ta en compte a ma fɔ ko bamanankan tɛ susceptible k'an ka langue Kaba comme avant projet don ko u promotion ka kɛ c'est à dire que n b'a fɛ ka min fɔ k'u perfectionner kuma to n bolo k'an ka kuma faamu n b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la Kaba polémique bɛ yen parce que assise nationale la an y'a yira k'a fɔ Mali kanw u ka ta ba la. Awɔ. Depuis wagati jan jate bɔra k'a fɔ kan 13 bɛ Mali kɔnɔ baara bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ ni o kan 13 ye mais majoritairement bɛɛ bɛ min fɔ o ye bamanankan ye an m'o yɔrɔ ye an ka ni avant projet in kɔrɔ. E m'a yɔrɔ ye. Non an m'a yɔrɔ ye o an b'a fɛ ka min kɛ bamanankan an ka kanw ka ta ba la ka tubabukan fara kan an ka bɔ tubabukan kɔnɔ parce que an b'an ka e bɛ fɛ mun ka k'o la. Ne b'a fɛ min ka kɛ an ka kanw ka ta ba la. A ɲɛ b'a ye k'a ta ba la ça ne suffit pas quand même. Mais u ka officialiser u ka kɛ langue officielle ye an ka bɔ tubabukan kɔnɔ. Mais c'est des langues officielles. Non an ka non a fɔra langue officielle an ko ma an ka o ye tubabukan. O y'an ka baara kɛ officialiser ka mun de kɛ. Sisan a ka officialiser ka mun de kɛ. A ka don ba la Kaba ni bɛ cɛkɔrɔba dɔ k'o don ko an b'a fɛ ka an bɛ k'a fɔ ko an b'a yɛrɛ ta ko a ye taa i b'i yɛrɛ ta k'i to ne tɛ k'e faamu i b'i yɛrɛ ta n'a officialiser e fɛ mun ka kɛ ni président bɛ kuma a ka kuma bamanankan na ni premier ministre bɛ kuma a ka kuma bamanankan na n'an taara kɔ k'an ka kuma bamanankan e kan b'o de ma. Bamanankan kelen tɛ Mali kɔnɔ sa kan 13 de bɛ Mali kɔnɔ o kan 13 ka ta ba la en l'occurrence o sanfɛ ka bamanankan bila sanfɛ ni fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ n'a bɛ ɲɛfɔ ni jamana bɛ mara n'a bɛ taa jamana kɔnɔdenw de e ka émission in fanga min b'a la e b'a kun dɔn wa parce que a bɛ ka fɔ bamanankan na e hakili ko n'an tun bɛ kalifa tubabukan na mɔgɔ minnu tun bɛ ka lamɛnni kɛ i tun bɛ jama sugu sɔrɔ wa an mako bɛ an ka kan de la
an ka fɛn bɛɛ ka ɲɛfɔ an ka kan na n'an taara assemblée la an ka loi ɲɛfɔ bamanankan na an mana taa tribunal la kiiri ka tigɛ bamanankan na an mana taa école la an ka kalan kɛ bamanankan na denmisɛnninw ka kalan bamanankan na ka baara kalan bamanankan na d'accord ça je crois que il est important an ka fɛn dɔ faamu et an ka mara la ko bɛ ɲa la ko bɛ ɲa cɛlakaw la o ye jumɛn ye i b'a jateminɛ an ka faamaw n'u bɔra an ka jamanaw kɔnɔ an ka dugubaw kɔnɔ ka taa dugu misɛnninw na tuma dɔ la i b'a sɔrɔ ka langue d'expression u b'a kɛ kan na duguden minnu tɛ kan minnu mɛn qui a bɛ communication freiner parce que i bɛ taa kuma mɔgɔ minnu fɛ que minimum se ka kuma u ka kan na bamanankan ni kuma ɲini fa b'a la hakɛ to isa n'u bɔra an ka dugubaw kɔnɔ ka taa dugu misɛnninw na u taa kuma tubabukan de la ka caya a caman i b'a sɔrɔ yen dugu misɛnnin mɔgɔ minnu bɛ yen jama fanba tɛ u kan mɛn donc a bɛ gɛlɛya don mara la mais pour autant je crois que jamana mara ye processus de vouloir k'a fɔ k'i bɛ fɛn bɛɛ balayer bi ka na ni ko kura ye bi je crois que u ka gɛlɛn sori ye ekɔliso hakɛ fɔ mali kɔnɔ o ye privé ni ye public fara kan n'an ka mɛn mécanisme ta bi ka m'an ka kanw don ba la il faut d'abord ka zone déterminer parce que a bɛɛ tɛna kɛ bamanankan bamanankan fɔ b'a ka caya mais yɔrɔ dɔw bɛ yen dugu dɔw bɛ yen n'i k'i bɛ taa bamanankan de kalan olu ka dugu la u b'a fɔ k'o tɛ kalan o ye kalan kura de ye u b'a fɔ k'o tɛ kalan olu ka dugu la olu fana ka kan de bɛ kalan olu ka dugu la est ce que lɔgɔlikalanw bɛ bi olu labɛnnen bɛ k'o kanw kalan yen wa je crois qu'il faut enseigner les enseignants d'abord à la langue k'a ta bamanankan na an bɛ bamanankan fɔ mais est ce que an b'a yɛrɛ yɛrɛ fɔ wa ɲininkali bɛ yen sɛbɛnfura min b'an bolo ka émission préparer n'i kun y'a sɛbɛn bamanankan na an bɛ k'a fɔ bamanankan na parce que sɛbɛnma tubabukan la n'i kun y'a sɛbɛn bamanankan na plateau in kan maa min bɛna se k'a kalan k'a walawala kunu ou bien sɔgɔmada in na an sigi waati ni sisan cɛ ils sont le compter bolo de kɔnɔna donc je crois que il faut aller dans un processus et déjà constitution y'o labɛn que il a engagé l'État ka baaraw kɛ pour que quand nous bɛ se ka ta bala don nataw la maintenant à l'État de s'assumer ka mécanisme bila en place notamment min ye livre ka se ka cari kan ninnu na et il faut aussi faire la part des choses parce que kuma caman na bamanankan kuma in fɔ i bɛ mɔgɔw b'a ko ngo ni bamanankan fana tɛ kelen ye non ngo ni bamanankan fana tɛ kelen ye les gens refusent k'o débat fana kɛ o ngo bamanankan kelen tɛ ala sigidenw tɛ kelen ye a sigidenw ye jumɛn ye n'o ye a lettres ye alphabets tɛ kelen ye ayi mais dɔw fana ko ngo fana bɛ se ka na hali bamanankan a bɛ se ka na a la ni kelen n'o ye kelen wa sa i bɛ ka bamanankan de fɔ dɛ nin bɛ se ka kɛ nin ye ani nin y'o ye est-ce que kelen don yanni e bɛ fɛ ka dɔn voilà bon ne b'a fɛ vraiment ka clôturer et hakili la mon frère Soyi kan ka ko dɔ faamu bi ale yɛrɛ je pense que dans la logique ale yɛrɛ b'a dɔn après l'intérieur après l'inter non seulement non mon cher après l'inter ça i bɛ révision mun ma i bɛ dialogue mun ma a fɔra k'an ka mun bɛnkan kɛra mun ye k'an k'an ka langue ta ba la et puis hakili la avant projet min bɛ yen o fɔlen don mais ne b'a fɛ ka basaro fana ka fɛn mun repose c'est vrai que mɔgɔw bɛ na n'u bɛ taa kuma public min fɛ u t'o ka ɲi mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana pan kuma in kunna c'est à dire que an ka éducation de man ɲi tubabukan c'est pas un problème mais mun bɛ enseigner niveau de tɛ maîtrises la niveau tɛ mali écoleden la yan tubabukan ye problème ye dɛ an ka fɛɛrɛ kɛ an k'an ka niveau d'éducation peu importe le français ou bien le bambara ou bien même l'anglais mais ne bolo éducation de ka ɲi ka élever seulement et puis solution bɛ sɔrɔ non ayi n bɛ ka min fɔ dɔrɔn n ko siyɛn wɛrɛ n'an bɛ émission na ni Sori bɛ plateau kan i bɛ nin papier ci ma veille la n b'a sɛbɛn bamanankan na ka na di Sori ma a ka émission la jakuru ɲɛ kelen dɔgɔkun in kɔnɔ kibaruya dɔ bɔra ka bin a bɔra kunnafonidila dɔ yɔrɔ kɔkan kunnafonidila dɔ yɔrɔ n'o ye Serge Daniel ye ko scandale ba dɔ bɛ yen nɔ ko milliard 200 milliards ɲɔgɔnna ko o nafolo bɔra Mali banque dɔ kɔnɔ a kuma cayara banques ka jɛkulu n'o ye APBF o ye communiqué dɔ bɔ communiqué min ni mɔgɔ ma fɛn caman faamu ɲangi ye kunnafoni in sɔrɔ wa e y'a ye cogo di tour de table kelen bon ne y'a ye et puis je pense que bi justice ye ka ɲi ka bɔ ka mɔgɔw édifier peut-être qu'ils surtout saisir dossier na parce que kunnafoni dila ye information dɔ di mais a ma bɛɛ dafa je crois il y a tɔgɔ fɔ Serge Daniel n'i y'a kalan mais an ɲɛ bɛ et j'étais surpris ka banques ka association u ka communiqué c'est-à-dire que il veut communiquer un karam
communiquer. Mais vous faites la bataille de vous faites tout comme quoi exposé. Non, c'est pas que vous exposez. Souvent, Haïti date au cas où c'est que comment. Aïe. Nous comment était information fouille à D'accord. Issa, c'est dans les cas tutila. Je crois que montagne bonne tellement que moi madala. Moi tellement que me se poser la question 200 milliards vous avez quelque chose. Mais sauf que 200 milliards aussi à quelque chose. Mais sauf que Gabriel Fidena kana kuma la sebentia. Al nouma a faux à barka document. Il faut aussi le disons communiquer mais ka barka le document. Maintenant John ne doit pas être comment afro coopérateur économique ou je crois qu'il a parlé le pluriel. Mais sauf que bi mo kele ne torobe ka faux opérateur économique là sur les réseaux sociaux. Mo bébé ka mo kele ne torobe. On a de torobe la dora ou chama ne fora. Maintenant John ni John do. Je crois que même la justice peut-être que ne va pas dire parce qu'avec la culpabilité m'a dégagé mais pour autant ni infraction B nous une infraction que les trop kanga faux. Maintenant, enquête de bain à Iranu ou bien nous. Donc, je crois que nous, on là, parce que Moussaka Mindisaka Cham, il y a des banques qui ont kofo, Jamana Feneka, banki baro de Feneka, Jamana Cosme banki de Fenedo. Ou des Queen Gelaroy. Mais ni Jamana Gelaba, la Bisseka Bouligata, pour Mindala. Nous, à taille. Ils sont au banquier de référence, donc c'est compliqué. Ibrahim Diawara. Non, Nebolo, banquier ou syndicat ou un détail donné du Queen. Aïe, au lieu de la fata djebou, au lieu de te couper mon gars d'idée. Non, à ma fois qu'à dire. Ou bouka oral qu'on a dit. Nous, nous à dire au cours de quoi ou comme quoi dire. Nous, franc-passé à l'IK, au cours des coups ou comme blabla. Ah. Ni kuma ko jugu fana te ko lu choro non, justice ka urulbi. En tant que procureur de la République, ni ni soumé, il veut qu'il auto-saisit. C'est qu'un dossier, il veut que c'est d'ailleurs. Maintenant, mine au lieu de bloquer, au lieu de niveau la information, parce que ni ou qu'à communiquer la guerre, il te formé à donner fouille sur le plan de nous. Mais on a bololo.